ni Malien minnu be no ni olu kɔni kunbɛ Niger jamana ka gɛlɛya ma minnu sɔrɔ yirala k'a fɔ ko gouvernement ani ka taa se OIM ma ko olu kɔni minnu bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ka segin cogo min na yanni janvier kalo tile 24 cɛ o kɔni ye kuma ye Niger jamana ka gɛlɛya ma minnu nana min kɛra ministre min be no ni ale bɛ Mali den minnu bɛ kɔkan ka olu ka kibaru ko okumu kɔnɔna na ale ani OIM olu ka o ɲɔgɔn lajɛ o okumu kɔnɔna na o kumakan in kɔni bɔra yen nɔ Isu Kulubali ale y'a fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a lamɛn. Ntɛnɛn janvier kalo tile 16 san 2023 ministre min ɲɛsinnen don maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma olu ka koɲɛ ma ale ni OIM ka lasigiden min bɛ Mali la olu y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛnna min bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maliden 600 ɲɔgɔnna ma gɛlɛya ye minnu se Niger n'u bɛ OIM ka lahɔrɔma kɔnɔna la Asamaka Agadez mara kɔnɔna la ka kɛ ni waleya ye Mali bɛna a ka dɛmɛ ta musakako sira fɛ walasa baloko ale ni furako o bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ bɛna don nin waleya in na olu ma n'olu yɛrɛ bɛ Niger OIM ka lahɔrɔma kɔnɔna ka ban nin dɛmɛ yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara OIM ka wulikajɔw kan walasa a bɛ se ka nin maa kofɔlen ninnu ka magoɲɛw ta bala cogoya min na hakili jiginna OIM kɛlen don ka maa ta avion 5 bila sen kan minnu n'olu bɛna maliden 750 ɲɔgɔn na minnu bɛ Niger k'olu ta ka na Mali kɔnɔna la o waleya yɛrɛ bɛna daminɛ janvier kalo tile 24 san 2023. An bɛ to kunnafoni ko okumu kɔnɔna na halisa bunahadamadenya sɔsɔli hakɛ ani gɛlɛya min kɛra Mali kɔnɔna na ko 170 o kɔni de bɛ MINUSMA ale ka sɛbɛnfura laban min bɔra san 2022 okumu kɔnɔna na ni o bɛ trimestre laban o yɛrɛ k'o fɔ ni waleya ninnu kɔni bɛ bɛngɛnna walew ko fɔ min kɔni kɛra maa banbagaciw fɛ ka taa se yɛrɛ lafasakuluw ma ani ka taa se groupe minnu bɛ yen nɔ ni olu bolo bila bɛnkan sɛbɛn na ani ka se an ka fintigilakaw ma o kɔni de bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasi lamɛn Awa Sanogo fɛ. MINUSMA ka jateminɛ gafe laban min bɔra san 2022 kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko maa 76 o bɔnɛna nin na maa 63 olu banana maa 33 olu kɔni tununa ni gafe in kɔnɔna b'o fɔ ni gafe kelen bɛ tila k'a yira k'a fɔ tuguni ko minɛni 33 min kɛra ko o ko kɔni waliyara ni finitigilakaw ka wulikajɔ ye ni gafe kelen kɔnɔnaw kuma b'a yira k'a fɔ ko maa o maa sin bɛ mankan in na o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la bingani wale 172 minnu lakodɔnna a yirala k'a fɔ ko olu cɛla 121 o kɔni waliyara maa danne jugukɛlaw fɛ 26 o kɔni kɛra force armée nationale et le personnel de sécurité étranger fɛ 13 o kɛra maa danne jugukɛlaw fɛ minnu yɛrɛ ma lakodɔn fiyewu 8 o waliyara groupes armés signataires de l'accord fɛ 4 o waliyara milice locale fɛ ni sɛbɛn kelen kɔnɔna kumaw b'a yira k'a fɔ tuguni ko ni bingani wale ninnu kɔni waliyara an ka jamana santiri a n'a nɔɔri kɔnɔna de la o kɔnɔna na Bajangara kɔni ale ka k'a ye fo 72 ye nka o bɛ da o kan ni 43 ye ka fara o kan Segu 23 ka taa kuncɛ Menakala 16. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa www.jpalidmondina.ml la o kɔni bɔlɔlɔ juru sira min bilala sen ka jamana ɲɛmaayaso fɛ walasa cogo min na i bɛ se k'i bolo da i ka carte biométrique kan cogo min na nka kabi a bilala sen kan maliden caman olu kɔni taara a kan dɔw ye nisɔndiya sɔrɔ a ko la dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ a la fana dɔw y'a yira k'a fɔ ko n'i ye a waleyaw kɛ i bɛ taa ka taa i ka baara tɔw kɛ yɔrɔ min na ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ Lulumadi ale donna dugu kɔnɔ ka ɲininkaliw kɛ an ka cɛ an ka lasew lamɛn. Ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔsira ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ na k'u ka kunnafoni fɛsɛfɛsɛ walasa u ka se ka carte d'identité biométrique sɔrɔ n'i y'a dayɛlɛ i bɛ anglais sugandi walima français yanni i ka se ka daminɛni kɛ walasa k'i ka kunnafoniw dɔn yan an bɛ Bako Jikɔrɔ ni carré dɔ kɔnɔna na ni sifinnakaw u sigilen bɛ tɛdaga kunna ni dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ma gɛlɛya sɔrɔ u ka kunnafoni sɛbɛnli la dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ mɔgɔw bɛ olu yɛrɛ tɛ kunnafoniya foyi kalama nin ko in na. Ne y'a kɛ site kan ne ye tɔgɔ sɛbɛn site kan ne ye Bako Jikɔrɔ ni commissariat de ne y'o ta ne bɛ se k'a fɔ ne ma gɛlɛya sɔrɔ la mais mɔgɔ dɔw bɛ se u bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ a la parce que i bɛ centre choisir cogoya min na o problème dɔ b'o niveau la mɔgɔ caman tɛna se k'a kɛ o yɔrɔnin o kɔni o problème bɛ mais ne sera k'a kɛ. Ne ma se ka n tɔgɔ sɛbɛn carte in na ko site in na parce que carte in na tɛ ne bolo parce que pour y inscrire site in na carte in na de don numéro ni formulaire
donc carte d'identité mɔgɔ min bolo tɛ se k'a fɔ k'a bɛ carte biométrique ko kuma yɛrɛ fɔ. ayi ne m'a kɛ bon n t'a kalama k'a daminɛna quoi awɔ carte d'identité bɛ n bolo. bon ne sera k'an ka inscription kɛ parce que ne terikɛ dɔ de a y'a ɲɛ yira ne la ne ye n ka inscription kɛ bon ne ye n ta kɛ ka bɛn ni centre Bako Jikɔrɔni de ye awɔ ne ka centre bɛnna yen de ma. ayi ne t'o kalama ne t'o siti ko kalama ayi carte d'identité tɛ ne bolo. n'i ka kunnafoni dɔ bɔlɔlɔ kan i kan ka wuli ka taa polisiso dɔ la walima gendarmerie walima mairie dɔ la walasa ka taa i ka ko fɛsɛfɛsɛ n'a y'a sɔrɔ ni fili ma k'a la ani fɛnɛ k'i ka carte d'identité biométrique minɛ ka kɛɲɛ ni bi ye a fɔra ko nin baara in bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ baara ma daminɛ a fan si la. ne taara yen nɔ ka taa lajɛ commissariat la ne taara a lajɛ yen nɔ mais n y'u ɲininka u ko ma ko a ma se o niveau la fɔlɔ o ma se olu ka niveau la baara ma se olu ka niveau la fɔlɔ donc an kɔni b'an ka makɔrɔni kɛ o kɔnɔna na sisan. bon ne hakilina na n'aw bɛ nin lancer aw man ka da inscription dɔrɔn ma aw bɛ baara bɛɛ de lase ɲɔgɔn fɛ aw bɛ baara bɛɛ de lase ɲɔgɔn fɛ commissariat baara ale siti n'aw siti lase dɔrɔn aw kan ka commissariat baara fɛnɛ a bɛɛ lase ɲɔgɔn fɛ quoi. ni ɲɛmaaw sera ka jateminɛ kɛ carte d'identité minnu bolo ka jateminɛ kɛ o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'o fɔ an ɲɛna donc o ko tɔ kan kɛ cogo min na an k'o jateminɛ u hakili kɛ ka mɔgɔ bila ɲɛ ma mɔgɔ minnu bɛ se ka procédure kɛ mɔgɔ min bɛ se k'a ɲɛ yira n na pour que ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. a yirala k'a fɔ carte d'identité nationale biométrique k'a bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ gɛlɛya caman na wa a bɛ taa san 5 ɲɔgɔnna na a bɛ carte nina fo ka taa se an ka kalafili karitiw ma a b'olu. kunnafoni ko nasira la halisa fɛn min bɛ tali kɛ ka produit mun farikolo la ko yalima kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ a la kɛnɛya ko ale bɛna kun kan o kɔni ye kuma ye an kɔni an wasa don min na ka se ka ɲininkali kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw la ani ka taa se maa caman ma kɔlɔlɔ min bɛ a la ani ka taa se jamanadenw yɛrɛ olu ka yeta ye a ko la mun ye Umu Tarawele ka fara Mantala Watara ani Gabriel Keita ka olu ka ɲinini don an ka jaga ɲamada fɛ. bibi na kɔni jɛya ale ni cɛɲa kɔni donna ɲɔgɔn na funankɛnu baliku muso ali cɛ dɔw olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ di produit tulu munni ma tulu min n'a bɛ adamaden fari bɔ a cogoya la k'a masɔrɔ kɔlɔlɔba bɛ o munufɛn ninnu kɔni na kɛnɛya ta fanfɛla la mɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko produit mun tɛ ko ɲuman ye. a bɛ ka commencer ka kaba bila dɔw fari la kaba finman bila dɔw fari la a b'a kɛ u kan na a b'a k'u ɲɛ la donc a b'a kɛ a b'u fari tiɲɛ quoi a b'u fari fɔsɔn k'u kɛ mɔgɔkɔrɔba ka sɔrɔ u ma kɔrɔ. mun bɛ ne fɛ k'a fɔ produit ko in na produit kɔni tiɲɛ yɛrɛ la franchement parler a man ɲi golo yɛrɛ ma parce que déjà farikolo yɛrɛ bɛ mun demander o tɛ nin fɛn ninnu ye quoi fɛnw bɛ yen minnu ka ɲi farikolo ma n'u bɛ se ka farikolo la nafa o ye tel que an ka produit dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ dilan an fɛ yen na yan yɛrɛ olu bɔra an fɛ yen olu b'an danbe kɔnɔna na tel que situlu b'o la fɛn caman b'o la quoi tentulu b'o la olu dɔw b'o mun dɔw bɛ fɛn caman mun pour que u farikolo bɛ se ka ɲa mun tɛ produit ninnu ni fɛn ninnu ye parce que très généralement blanc de bɛ produit dilan mais olu minnu b'o dilan extérieur la i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ t'a utiliser mais o b'a bila ka na an fɛ yan an de b'o utiliser tellement que an bɛ fɛ ka kɛ olu ye. une fois que produit fari tiɲɛ c'est pas sûr que ko fari bɛ se ka cogoya la o ma nɔgɔn bon ne yɛrɛ bɛ min fɔ an bɛ se ka tulu kɛ d'une manière a kana an fari tiɲɛ a kana tasi bila an na a kana kaba finman bɔ an na sinon a ka gɛlɛn. diɲɛ seleke naani tɔn b'a bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ɲɛw ma n'a bɛ wele ko OMS ale kɔni y'a yira k'a fɔ 100 sarala muso 25 de bɛ yen nɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ produit tulu mun u farikolo la ka sabu kɛ farikolo jɛya ye. n'i ye mɔgɔ sigiyɔrɔma 100 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 25 o tun bɛ o b'a produit kɛ. bibi na walasa ka farikolo ka jɛya teliya dɔw yɛrɛ bɛ kɛfɛn dɔw kɛ n'olu bɛ tali kɛ pigiriw la walima ka taa se furakisɛ wɛrɛw ma n'o bɛ se k'u farikolo yɛrɛ jɛ kosɛbɛ tile damadɔ kɔnɔna na kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw ka fɔ la nin fɛn kofɔli ninnu kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ adamaden ka kɛnɛya ma. dépigmentation a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye farikolo la o kɔlɔlɔ an bɛ se k'an da don minnu na teliya la k'u fɔ aw ɲɛna o ye an b'a fɔ min ma ko tasi ninnu tasi finman dɔw bɛ bɔ dɔw farikolo la n'u bɛ bɔ n'u ɲɛda la n'u bɛ bɔ kan yan yɔrɔ ninnu na
mais a tɛ dan o dɔrɔn ma a bɛ se ka na ni santiri ye ale santiri ani santiri dɔn ninnu tɛ kelen ye a tɛ dan o dɔrɔn ma produit bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye muso kɔnɔmaw fɛ yen muso kɔnɔmaw ni bɛ produit kan kan mais a bɛ se ka na ni den dɔgɔyali ye c'est à dire n'i y'o den peser balance la i b'a sɔrɔ a poids ka dɔgɔ mais aussi produit dɔw bɛ yen n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ n'o de ye o produit ninnu bɛ se ka tɛmɛ ka taa denso la comme mercure ninnu b'o la donc bɛ se ka na ni hali den ka ɲɛtiɲɛni ye bɛ se ka na ni parfois même avortement spontané ninnu ye. mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ muso produit munna wele ko caco wa muso caman yɛrɛ bɛ produit ninnu dɔw mu kungo dɔw de senfɛ n'o bɛ tali kɛ kɔɲɔ walima denwuluw la walasa u bɛ se ka cɛ ɲa ani ka jɛya cogoya min na nga Dr Sisoko ale kɔni bɛ ladilikanw di mɔgɔw ma produit ko yɛrɛ kun kan. n'an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma je pense que u bɛ se ka fɛngɛ u bɛ se ka dɔɔni bɔ a la fɛnɛ mais en même temps anw yɛrɛ dermatologue an bɛ se ka ni produit kɛlaw nana ka to k'u conseiller produit bɛ na ni problème minnu ye depuis u golo la fo ka taga se problème ba minnu bɛ se ka organe tɔw ninnu fɛnɛ sɔrɔ. mɔgɔ caman kɔni bɛ maloya n'u yɛrɛ farikolo couleur kɛcogoyaw ye o de kama u b'u yɛrɛ di produit mun ma hali n'o y'a sɔrɔ kɔlɔlɔw b'a la ka i farikolo to a cogoya la o de b'i lakisi bana caman ma k'a sɔrɔ produit munni o de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye ka se adamaden ka kɛnɛya ma. maa kanufɛn caman o bɛ se ka gɛlɛya lase i ma an k'an janto an yɛrɛ la Fanta Tumata Namu. I bɛ dansigi bi kunnafoni don kibaru ta ko fɔlɔ o kɔnɔna kibaruyaw olu tun ni Umar Koyita k'i fo ko tagalen ɲɛfɛ kunnafoni tɔ caman bɛ yen nɔ ka tɛmɛ ni o lasew ye nin ye wagati ye siraba kunnafoni wagati kan ka di an lajɛbaga ni lamɛnbaga ma wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na Makan Jagi de Makan bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la a bɛ na wele bila Sori Ibrahim Diallo ma ka se ka an kunnafoni bi sɔgɔmada in na tan ni ka seginw bɛ cogoya minnu na. Siraba kunnafoni o di wagati sera maliden kelen-kelenna ma aw mana kɛ fan o fan Sori Ibrahim Diallo ale ka wulikajɔ ye o ye Anazer ka dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la Sori bɛ wuli don o don ka don Bamako kɔnɔna la fo ka taa se Bamako dafɛ duguw ma ka lajɛ siraw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na tan ni ka segin bɛ cogoya minnu na fɛn minnu kan ka dalabɛn gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ min b'a to fɛɛrɛ ɲɛnamaw bɛ sigi sen kan maliden kelen-kelenna bɛ se ka lafiya tan ni ka segin o kɔnɔna la cogoya minnu na Umaru Koyita. Isa Kaba bisimila décryptage kɛnɛ kan. Fanta Tumata ni nisɔndiyalen ani bi fana ye don dɔ ye Mali kɔnɔ don min ni bisimisi don don an bɛna min fɔ o don kɛrɛfɛ bi ye le 18 janvier tariku kɔnɔ le 18 janvier Aguelhok maakulu marifatigiw ni olu tun bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini olu taara ka taa bin an ka dugu dɔ kan n'a bɛ f'a ma ko Aguelhok ka kɛlɛcɛ 150 ɲɔgɔnna n'a ɲɛmɔgɔ tun ye capitaine Seku Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko BAD ka taa bin an ka kan kan o mɔgɔ ninnu u kɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna k'u tɛ se u ye mouchoir jɛman kɔrɔtan k'a jira k'a fɔ ko bon k'an tɛ kɛlɛ kɔnɔ bilen o y'o minɛ prisonniers de don ka k'u bolo siri u kɔfɛ k'u sɛdenni kantigɛ hali sini kiri ma k'a ko la foyi ma k'a ko la n'a kuma fɔra yɔrɔ yɔrɔ k'a sɔrɔ min kɛra c'est a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o ye crime contre l'humanité parce que ni mɔgɔ bɛ guerre conventionnelle la n'a tigi y'a fɔ k'a fɔ ko on sɔnna n kɛra prisonnier a tɛ yamaruya ye k'a tigi faga kosɛbɛ u y'o o de kɛ k'u da k'u kelen-kelen ni kantigɛ ka tila k'a jata a wagati k'a jaw bila bɔlɔlɔw sanfɛ capitaine Seku Tarawele n'a ka jama n yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ ni o ye Jirelakaw ka Adama Segu an denmisɛnnin ɲɔgɔn don mais a tun ka kɔrɔ ni anw ye a tun tontanganin don surasiya la olu bilala ka taa o fagara nin cogoya la tantɔ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin Jirelakaw ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Sekura u ka o jamaba tun b'a la mɔgɔ caman wɛrɛw b'a la a ɲɛmɔgɔ tun ye capitaine Seku Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a fɔ kuma ma ko BAD bi y'o 18 janvier ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin o Mali surasi cɛ ŋana hakɛ min n'u dara k'u kantigɛ o cogoya la tentɔ hali sini diɲɛ ma min tulo la dɔn ka bɛn n'a ye ka sɔrɔ c'est un crime contre l'humanité.
sigate o kuma la Isa Kaba a kuma fɔli yɛrɛ a bɛ mɔgɔ dusukun kami an bɛ tâche bila kɛ ka ɲɛsin u ma alors Isa Kaba kumasi min bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na o de 17 janvier 2012 oui 17 janvier 2012 n'i ye o ta k'o jateminɛ 17 janvier 2012 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don min ni a bɛ se k'a jate k'a fɔ ko rébellion de 2000 ka sɔrɔ ka rébellion caman kɛra Mali kɔnɔ kabi 1960 i b'a dɔn k'a fɔ Mali développement n'a fɛn bɛɛ kɛrɛfɛ rébellion fana tariku b'a kɛrɛfɛ wagati bɛɛ Moribo y'a ka rébellion kɛlɛ kɛ Musa y'a ka rébellion kɛlɛ kɛ ATT transition kɔnɔna la a y'a ka rébellion kɛlɛ kɛ Alpha Umaru Konare o garijɛgɛ jara dɔɔni o sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la ATT ka segin ka na tuguni rébellion kelen tilala ka segin ka na o segin ka na o de daminɛna le 17 janvier 2012 tariku ye min ye o ye k'a fɔ foyi kun tɛ yen mɔgɔ hakili tun tɛ foyi la c'est vrai que printemps arabu an bɔra o kɔnɔna la k'a daminɛ 2010 2011 an ka pays maghrébien dun caman bɛ yen nɔ k'a daminɛ Tunisie ka taa bila Égypte ka taa fo olu bɛɛ lajɛlen fɛngɛw wulila yen nɔ mankanw wulila yen nɔ k'u jamana ɲɛmaaw talon ka bɔ yen nɔ o printemps arabu kelen o kɛra sababu ye ka taa ni Libi jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Muammar Kadhafi ye a wagati jamana ɲɛmaa min tun bɛ anw kunna a y'a fɔ a wagati ko a y'aw janto ko n'aw ye nin jamana ninnu déstabiliser k'u déstabiliser bɛ se ka jamana wɛrɛw déstabiliser a kɛrɛfɛ o fɔra cogo min o kɛra ten an sigilen nana masumalen c'est vrai k'a wagati festival minnu ni olu bɛ ka kɛ ka kɔrɔ kabi 2010 festivalw commencera ka yɔbɔ yaba ka sɔrɔ Tombouctou ni Gao ani Bandiagara ninnu ye tourisiw ta yɔrɔba ye tubabuw commencera u bɛ kelen ta nka k'a fɔ ko an hakili b'a la k'a fɔ ko ni an bɛna kɛ nin kɔnɔ le 17 janvier 6 heures wagati k'an nɛgɛjuru siraw ani a courant o tigɛra o tigɛlen min kɛ surasi minnu bɛ yen u wulila joona parce que n'i ye kɔrɔnfɛ jamana ninnu ta ka jate kɔrɔnfɛ dugu ninnu ta ka jate i t'a sɔrɔ funteni mana bɔ funteni ka bɔ a yɔrɔ la mais nɛnɛ fana mana bɔ a bɛ kimiri kan o k'i bɛ irisi la donc janvier a wagati janvier tun ye nɛnɛ wagati ba ye mɔgɔw wulila ka na k'u bɛna jateminɛ kɛ o y'a sɔrɔ ja rébellion de kɛlen don k'i former ka bɔ rébellion min ni mɔgɔ ma sigi n'a ye cogoya si la nka a yera k'a fɔ maa 200 fo ka se 300 ɲɔgɔnna ma hakili tɛ k'an mɔgɔw hakili tɛ foyi la olu de taara ka taa bin kan maa minnu ni u kun don a lakodɔnna ko Libi kɛlɛcɛ kɔrɔ dɔ n'o ye Asale Abi o de tun y'u ɲɛmɔgɔ ye o binna kan ka muguciw ni fɛnw kɛ k'an riposter le wagati min u mɛnna muguci la ɲɔgɔn na fo ka se k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 heures wagati ka n'a bila fo nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati la an ka hélico dɔw ni olu bɔra Sévaré yan fan fɛ olu taara ka taa dɛmɛ don armée ma donc mɔgɔ ninnu u seginn'u kɔ ka t'u daga yɔrɔ minnu na o yɔrɔ ninnu halisa olu ma lakodɔn nka a wagati communiqué officiel la bɔra DIRPA fɛ n'o maa ɲɛma tun ye a wagati colonel Idrissa Traoré o tun y'a jira k'a fɔ ko an ka kɛlɛcɛ kelen o de tora ko in da fɛ ko an ka kɛlɛcɛ 4 ɲɔgɔnna ko olu banana nka MLNA mɔgɔw kɔfɛ tile damadɔ n'o kɔfɛ le 17 le 18 le 19 u ye communiqué bɔ u ye communiqué min bɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu kɛra sababu ye ko ka Mali kɛlɛcɛ 4 ɲɔgɔnna ko ka olu bɔnɛ u ni na ko ka Mali kɛlɛcɛ 13 ko olu banana ko wa k'u ye dɔw jɔnya k'u ye an ka mobili 30 ɲɔgɔnna k'u ye olu minɛ ko ka avion 2 k'olu labin o ye MLNA mɔgɔw ka communiqué ye o yɛrɛ fɛnɛ ni kɛra communiqué fɔlɔ ye communiqué min ni mɔgɔw bɔra kalama ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko min tɔgɔ ye k'a fɔ ko mouvement national pour la libération de l'Azawad Fanta Tumota donc o annonce kɛlen wagati min an nana o dɔn donc mɔgɔ caman b'a jate i b'a fɔ k'an filɛ rébellion min kɔnɔ ka b'o don fo bi bɛɛ lajɛlen b'a tariku tɔ dɔn a daminɛna 17 janvier 2012 ok rébellion min ni gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ bi ni rébellion yɛrɛ tɔ labanna min na c'est que olu ye tasuma da donnen u ni mɔgɔ minnu tun ye pacte signé u ni mɔgɔ minnu tun ye jɛjugu yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ n'u kun jigi dalen b'a kɛ k'a fɔ ko olu baara kɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ la sɔrɔlen
olu y'u gɛn ka b'u kɔ a taara sɔrɔ k'a fɔ ko olu de ye terroriste ye minnu daga b'an da la fo bi donc an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ a gɛlɛya nundon baaraw a mugu fɔlɔ cira le 17 janvier 2012 Fanta Tomota ni de ye tariku ye. Ni de ye tariku ye Isa Kaba i y'an hakili lajigin an ye faamuyali caman sɔrɔ a la ɲininkali tɔ o bɛ kɔfɛ ka na mɛ n bɛ sira di Umaru ma sisan. Isa Kaba ɲininkali y'a fɔ cogo min na nin fɛn in kɔnɔna an y'a k'a fɔ waleya caman nana an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ hakililajigi kɛ a la kuma bɛɛ k'a sababu k'a fɔ ko gɛlɛya min donna Libi o de nana ni a ye an y'a dɔn fana ale de kɛra sababu ye ka na ni 2012 coup d'État yɛrɛ fanba an bɛ se k'a fɔ a bɔra ale la parce que kuma caman bɔra a kɔnɔna na bi bi na an bɛ niveau jumɛn de la nin ko in na halisa. An bɛ niveau min na o de bɛ o gɛlɛya kelen in ko fɔ parce que i y'a ye k'a fɔ n kun bɛna min fɔ ka fara a kan o ye o de an bɛ niveau min na c'est que accord signé na ka fɛn bɛɛ kɛ mais kunun min kun ye le 17 janvier ye au lieu minnu kɛra sababu ye ka baara in kɛ u k'u sigi k'u miiri san 10 kɔfɛ san 11 kɔfɛ u ye gɛlɛya min ta k'a ɲɛsin jamana ma anw ni olu bɛɛ bɛ a gɛlɛya kɔnɔ bi mais kunun i b'a ye k'a fɔ Kidal le 17 janvier de kɛra ɲɛnajɛ don ye ɲɛnajɛ min ni a tun tɛ minan foyi kɔnɔ ko don min k'u ye se sɔrɔ Mali armée kunu Kidal kunu le 17 janvier de célébrer la Kidal ko parce que ko o ye don anniversaire ye don min ni ko MLNA kɛlɛcɛw ye se sɔrɔ Mali armée anw bolo MLNA o SEMA o Mali o bɛɛ kan k'i sigi k'i miiri nin 17 janvier in an ye fili min kɛ anw bolo k'an b'o hukumu de kɔnɔ bi parce que an bɛnkan sɛbɛn siyenna o b'a yira k'a fɔ an bɛ ka bɛnkan sɛbɛn lawaleyali ɲini hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la mais reconnaître au moins que tiɲɛ na anw filila anw ni mɔgɔ dɔw ye jɛjugu kɛ ka na jamana kama an hakili tun bɛ min na k'a fɔ k'an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya min ɲini o ma sɔrɔ bilen wa an kɛra sababu ye ka na ni maa danne jugu ye ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ minnu n'u ye jamana karangadaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ fo ka kalo 7 ɲɔgɔnna kɛ ka Kidal Gao ani Tombouctou minɛ min ni olu yɛrɛ minnu n'olu kɛra tasuma donbaga ye olu bɛɛ bolibagatɔ taara ka t'u da Burukina u si sen kun tɛ se ka se o dugu ninnu kɔnɔ au lieu u k'o leçon tirer olu bɛ k'o kɛ ɲɛnajɛ de ye ko don min k'olu ye se sɔrɔ armée kan est-ce que olu de ye se sɔrɔ armée kan parce que a don olu ni mɔgɔ wɛrɛw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɛrɛw minnu ni minan girimanw tun b'u bolo olu de taara ka taa don kan kɔnɔ o mɔgɔ kelen de y'olu dɛmɛ hali ka Aguelhok kan attaquer ka capitaine Badi n'a ka jamakulu faga a dugusɛjɛ le 17 le 18 le 19 le 20 le 22 n'u ye bɛɛ kɛ ka dugu Mali dugu attaquer u ni jatigɛ walekɛlaw donc ne bolo ni SEMA mɔgɔw ka kegun le 17 ye don de ye don min n'a kan ka kɛ nimisa don ye yan'a ka kɛ ɲɛnajɛ don ye an bɛ hakɛ min na ni ɲɛnajɛ in olu bolo est-ce que nin tɛ provocation ye ka ɲɛsin an ka marabagaw ma wa clairement provocation de don parce que n'i y'a ta ka jɛ 2021 2022 u tun a bolo kan dɔɔni o c'est vrai que yanni o cɛ 2017 ni 2018 ninnu u y'a ɲɛnajɛ kɛ kosɛbɛ olu la fo o dɔw yɛrɛ la u bɛ Mali drapeau da denmisɛnninw bɛ tagama a sanfɛ olu kɛra o bɛɛ kɛra o 17 mais bi an bɛ hukumu min kɔnɔ bi d'abord olu donna gouvernement kɔnɔ Moussa Adayer de ye indépendance proclamée sur France 24 mais bi o Moussa o bɛ gouvernement kɔnɔ oui ministre du commerce o ye olu ka tɔnaden de dɔ wɛrɛw bɛ olu ka mɔgɔ camanba fana bɛ CNT kɔnɔ bi ni mun de bɛ yen sisan n bɛna kuma ɲɛf'i ye problème yɛrɛ ye mun ye bi au fait mankan min bɛ ka kɛ Menaka jatigɛwale kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛwale kulu kelen bɛ yen nɔ min n'o ye Iyad Agali ka jatigɛwale kulu ye o jatigɛwale kulu o ka kɛlɛcɛw ani SEMA kɛlɛcɛw danfara foyi tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni don min n'u bɛ SEMA ka minan kɔnɔ u bɛ MLNA drapeau in u b'o bɔ k'o don ka mobile la
mais o mɔgɔ kelen nu olu de ye ACIA min ni o ye SEMA tɔnden dɔ ye ACIA de ye branche militaire ye SEMA yɛrɛ kɔnɔ n'o tɛ kɛlɛcɛ tɛ SEMA bolo mais o ACIA min y'o ye ni ye ACIA ta ka jateminɛ ACIA kɛlɛcɛw tila bɛɛ ye Iyad Agali ka kɛlɛcɛw de SEMA bɛ fɛ mun ka kɛ SEMA ye wele de bila Mali gouvernement ma ko kɛlɛ min bɛ Menaka jatigɛ wale kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko gouvernement ka intervenir Iyad Agali ka côté la gouvernement ko non ni jugu 2 bɛ kɛlɛ la e b'i ta kɛ observation ani jateminɛ de ni ye jateminɛ kɛ n'u ye ɲɔgɔn affaibli wagati min kuma ni kuma i kan ka se ka intervenir mais olu min ka di olu ye gouvernement ka taa dɛmɛ Iyad Agali fɛ donc gouvernement bannen do min ma kabi wagati jan olu de bɛ kule la Facebook ni fɛn sanfɛ kɛlɛ bɛ Menaka an ka jamana olu u ka sɔngɔnikɛlaw parce que mɔgɔ dɔw bɛ hali Bamakɔ yan nɔ minnu ni kuma fɔra olu t'a analyser olu b'u sigi dɔrɔn k'a ɲɔgɔnna fɔ ou bien k'a ɲɔgɔn ni y'a tile joli ye Menaka kɛlɛ b'i ka jamana kan i tɛ foyi contrôler a la jatigɛ wale kulu 2 de bɛ ɲɔgɔn na SEMA mɔgɔw bɛ fɛ ko fo gouvernement ka taa intervenir o kɛlɛ la quand deux de tes ennemis se battent choix t'i bolo la i b'olu to yen nɔ n'u ye ɲɔgɔn flankolo ci n'u ye ɲɔgɔn affaibli i bɛna o wagati k'i ka territoire récupérer donc o dimi min b'u la o de fɛngɛ ye nin ye hali u ka mɔgɔ minnu bɛ gouvernement kɔnɔ bi madala n'u n'olu ye kungilan kɛ donc ka se ka gouvernement contraint jagoya k'o kɛ u bɛ nin acte de provocation de kɛ ils sont clairement yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna u ye communiqué 2 bɔ yanni o cɛ k'u t'u yɛrɛ ye u tɛ taa fɛngɛ la k'an ka taa terrain neutre kan kuma caman o bɛɛ kun ye min ye ko fo gouvernement de ka Iyad Agali dɛmɛ ka terroriste groupe tɔ kelen kɛlɛ gouvernement de ko k'o tɛ kɛ donc o de dimi b'u la o de y'u bila le 17 janvier kunu k'o célébrer kisa kaba y'a fana ni wale fana nana Sogɛli ka kuma dɔ kɔfɛ min kɛra donna souveraineté retrouvée kuma kɔfɛ n'a b'a jira k'a fɔ ko Mali finitigilamɔgɔw bɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la bi na an bɛ se k'a fɔ fana bɛ se ka don a hukumu kɔnɔna na wa a bɛɛ b'o hukumu kelen kɔnɔ c'est pour ko o ko bɛ se k'u profiter ko o ko la ka gouvernement la dimi parce que gouvernement yi ban ka u ka ni fɔlɔ u tun bɛ hukumu min kɔnɔ n'u ye ni bagabaga nasuguya kɛ dɔrɔn bɛɛ bolibagatɔ bɛ taa wariw bɛ d'u ma fɛnw bɛ d'u ma bi o de dabila la u sago ye ko o ko ye n'u ye bagabagali kɛ u sagola ko bɛ kɛ o min dabilalen don o de digilen don u la kuma tiɲɛ o de an mɛnna nin musalaka in na hali n'i ko k'i b'a kuma fɔ n'i ye arajo so baara n'i ko k'i b'a kuma fɔ gɛlɛyaw mɔgɔw b'a f'i ye non aw kana nin fɔ parce que bi bi in na accord min bɛ yen c'est fragile mais accord min bɛ yen c'est fragile mais kuma o kuma ni provocation ka di olu ye olu bɛ provocation kɛ kuma o kuma ni wale o wale ka di olu ye olu t'u yɛrɛ empêcher foyi la c'est groupe armé t'u yɛrɛ empêcher foyi la wa groupe armé depuis accord signera fo don min accord baara kun fɔlɔ kan ka kɛ désarmement hali sini groupe armé ninnu kelen tɛ yen nɔ min désarmera que ce soit plateforme que ce soit SEMA min désarmera ka don DDR hukumu kɔnɔ olu ma pas kɛ o autorité o de ye pas bɛɛ lajɛlen kɛ mais maintenant olu bɛ fɛ ka autorité tɛntɛ k'a la don min kɔnɔ autorité bannen don o de ma c'est pourquoi c'est ce qui explique u ye nin célébration min kɛ kunu provocation na k'a bila Twitteru kan k'a bila fɛn wɛrɛw kan hali discours minnu kɛra yen n'o ye discours kɛ u ka ɲɛmɔgɔw ni fɛngɛw olu y'o kɛ alors que o dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu tun b'o kɛnɛ kan minnu bɛ CNT kɔnɔ yan nɔ donc c'est purement de la provocation. Alors Isaka Ba o yɔrɔ la an ka marabagaw fɛnɛ ka wulikajɔ kan ka kɛ jumɛn walima u ka réaction kan ka kɛ jumɛn u ma réagi mais an ye kibaruya sɔrɔ kunu yɛrɛ k'a fɔ ko gouvernement bɔra Algérie ko u ye terrain neutre min fɔ jamana neutre min fɔ ko ni Ala ma basi kɛ k'u ye laɲini kɛ ko ka taa kuma Algérie u kɔni ye laɲini kɛ ko Algérie choisira maintenant gouvernement bɛna sɔn ka taa o terrain kan tuguni wa k'a fɔ k'an ka taa négocier an ka taa nin fɔ tan an ka taa nin bɔ tan tɔ n'i y'a dan ne ma ne t'u conseiller a la parce que ne y'a fɔ yan nɔ ko Algérie ŋaniya tile kelen ma deli ka ɲa anw kun kan ko ninnu na et puis jamana kelen kɔnɔ netiri ko kuma ne m'a dɔn o bɛ fɔ kun min na mécanisme ni fɛn o fɛn bilala sen kan yan nɔ CSA bɛ yan nɔ accord kunkan kuma bɛ fɔ yen nɔ comité de suivi bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ ministre so dɔ yɛrɛ sigira ka accord
mise en œuvre kuma di o ma ne m'a dɔn an bɛ taa netiri wɛrɛ min kan halisa an bɛ provocation hukumu kɔnɔ a kuma sera ten tɔ ne m'a fɔ an ka marifa ta k'a ci ɲɔgɔn na an fana ka banfɛn dɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ k'an banfɛnw bɛ yen nɔ. D'accord, faamuyali ko ɲuman o bɛ bi laseliw sanfɛ Isa Kaba kuma kuncɛ. Kuma kuncɛ kuma ye dɔrɔn halisa an ka daminɛ ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye. Oui. Waleya ninnu na nkalon tɛ foyi ɲɛ. Nkalon tɛ foyi ɲɛ kabi 2012 an bɛ nin waleya in dilan c'est une minorité n bɛ segin a kan tuguni maa damadɔnin de don maa damadɔnin minnu n'u y'a décider ka jamana déstabiliser wa u jamana déstabiliser tɔ bi an bɛɛ bɛ a kɔlɔlɔ kɔnɔ. O ko kelen de taara ni fanga fila ye mɔgɔw bɛ coup d'état ninnu yɔrɔ ɲini coup d'état ninnu tila bɛɛ mɔgɔw fitinɛra k'a sababu kɛ lakanabaliya ye que ce soit Amadou Toumani Touré ala ma hinɛ la que ce soit Ibrahim Boubacar Keïta ala ma hinɛ la insécurité in dun donbaga tɛ mɔgɔ si ye kuma o kuma jamana mana fɔ k'a b'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ kelen ninnu olu de bɛ taa alliance kolon n'u y'a dɔn ko jamana affaiblit wagati min u bɛ wuli ka ko la kuma min jura ni fɛnw mana attaquer kuma o kuma i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ kelen ninnu b'u profiter ka bɔ ni mankan wɛrɛw ni ko wɛrɛ parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ difficulté kɔnɔ il faut arrêter avec ça un moment. Ala k'an to hakili ɲuman na faamuyali ko ɲuman Ala ka o nɔgɔya kanubaga bɛɛ lajɛlen ye o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na jɛmukan na Isa Kaba sanga tɔ ye kelen folikan b'i bolo. Foli n bɛ foliba di ka taa maître Ndiaye ma maître Ndiaye min ni ale haut conseil économique au conseil juridique an b'a fo ka foliba di ka taa Aba n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo Yakuba Sise yan fo Tɔnbɔkutukaw fɛ yen a bɛ Bamakɔ yan an b'a fo ka Akel fo Sekura dɔgɔtɔrɔso la an bɛ foliba di ka taa Kulubi ma ale fana ye an dɔgɔnin sɛbɛba ye tailleur ala ka tile yɛrɛ cɛ amina yarabi Umar Koyita Fata Tumata ma ala ka bɛɛ lajɛlen fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin Yusuf Matara Ouattara ma ani ka se Modibo Gakou an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ikaw ko k'an tɛ to k'olu fo dɛ an bɛ n'a furumusow bɛɛ lajɛlen an bɛ Fayi fana fo Fayi ni sɔgɔma ka i dugutigi fana ka foli bɛ yan an b'u bɛɛ fo Fata Tumata ka kuncɛ ni musokisɛ tɔn ale ma ɲɛma ni o ye Tata Jawara k'an b'u bɛɛ fo présidente an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taga direction nationale de la douane na Aja Aminata Samake jɛmukan in kanubagaba don k'a ni sɔgɔma ko Garba Konare ni sɔgɔma ka kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo ko baara ɲɛna an bɛ wuli k'an sigiyɔrɔ to Adel Samake bolo ale bɛna dugu kunkan ko kɛnɛ sigi aw k'an bɛɛ sini sɔgɔma 7h15